foli ani tanni amo de an lajɛba bɛɛ ma bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan jamanadenw ani e ka dɔ jamana wɛrɛ maaw sɔgɔliman na wallahi ni waati na n'o ye maliyɛn minnu bɛ jamana kɔfɛ tiɲɛ don ani maliyɛn minnu bɛ yen n'u sigiyɔrɔ bɛ Bamakɔ n'a lamini ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na kamalen minnu sigilen bɛ Tam TV kan su fara tile kan ka abonné ka partager ka liker wallahi fo ku wali ɲuman dɔn ni ce kamalen e ne sigira a kɛra i ka dɔ bi ye donba ye bido e ne kɔni bi ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ o ye timini bawa timini ye koyi dɔw jaabi ye sa dɔw jaabi de ye lamɛnna bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la kamalen i bisimila i ni mɛku bisimila jan nɔ kamalen i ka dɔn an bɛ Mali kɔ kamaw n'o ye an ka tunkarankew ye k'a daminɛ Faransi Espagne, Italie, Amérique, Turquie, kamalen ka taa se Canada ma, Allemagne, an b'a kɔnɔmɔgɔ bɛɛ fo, ani dɔgɔnɔkɛ ka jamana, kana Congo, kana Togo, kana Gabon, Guinée équatoriale, ka taa yɛrɛ sɔrɔ fo Kremlin. Très bien. Kremlin jamana in o jamana ɲɛmaa. O ye Vladimir Poutine ka jamana ye. Voilà. Yen faamu wa? Très bien. An b'i fo yan. Voilà. Jamana ɲɛmaa ɲuman an b'i fo yan. O la an bɛ sɔrɔ ka sira minɛ ka jigin ka na anw yɛrɛ boloda fɛ yan. Walayi. Mauritanie y'an kɛrɛfɛ jamana ye. Mauritanie kɔni. Côte d'Ivoire y'an kɛrɛfɛ jamana ye. Sénégal y'an kɛrɛfɛ jamana ye. An ni ninnu de bɛ dajɛ bɔ. Algérie y'an kɛrɛfɛ jamana ye. An ni ninnu tulo bɛ ɲɔgɔn ka siyɛkasikan de rɔ. An bɛ dugawu kɛ. Ala ka bɛn sabati. Ya Rabbi. Kamalen. Naam. Nin ye anw sigilen ye. A kɛra. Bonya ni karama kɔnɔ. Walayi. Maa minnu bɛ video ye sisan. N terikɛ i b'a partager. A banna. N'i jɛ i b'a partager mɔgɔ 32 ma. Yeske. Dugawu jaabi dɔ bɛ yen. A dɔw jaabi bɛ jigin i kun ni Ala yɛrɛ sɔnna k'o dɔw jaabi di Tam TV ma a partage dɔrɔn mɔgɔ 32 ma i k'i ta sɔrɔ a la i ka sɔrɔ k'i mago fɔ Ala ye i ka sɔrɔ k'i mago fɔ Ala ye Ala k'i mago dilan Ala k'i mago dilan a banna kamalen kɛlɛ tɛmɛ nin yɔrɔnin na dɛ a partage i abonné la i k'a liker très bien voilà kamalen n'a ma ɲɛ k'a b'o cogo la i b'a to an ka don kunnafoniw kɔnɔ ka walawalali kɛ ni k'a di limanaw ma bi i k'a dɔn donbaya in na min ye i k'a dɔn fasɛrɛdi sɛbɛn min bɛ n bolo kamalen i k'a dɔn nin tɛ dɔwɛrɛ ye koyi fɛn min ye croissance africaine a bɛ ale kɔnɔ a ko 65e anniversaire de l'indépendance le président Assimi Goïta ravive la flamme patriotique du peuple malien. Salo kamalen nin ye koba ye koyi fasalikɛba ka fɔ la a ko san 65 min ye i k'a dɔn anw ka yɛrɛta o anniversaire kɛnɛ kan Assimi Goïta k'a ye malidenya dusu don maliden kɔnɔ tuguni a ye malidenya nɛgɛ don maliden na tuguni a ye maliyɛn kɛ k'a faso kanu kura croissance africaine kɔfɛ ne bɛ ka min fɔ ka da ta kan a ye maliyɛn dusu ko de min tun b'an kɔnɔ juguya min tun bɛ dɔw kɔnɔ ŋaniya juguya min tun bɛ dɔw kɔnɔ yɔrɔ maa bamaden bɛɛ ti kɛ bama ye dɛ dɔw bɛ kɛ koro dɔw bɛ kɛ kana dɔw bɛ kɛ dɔre ye minnu kɛra koro ni kana ye olu fila bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ malidenya yɛrɛ bɛ maa minnu dusukun na wallahi ngalla ala Assimi de wallahi sɛbɛnni ko naamu a ko ɲinɛ 22 septembre a kɛra ka bɛn ni ntɛnɛn tɛmɛnen ye kalo tile 22 don min ye anw ka i ka kɛnɛba min bɛ yen n'o ye place de cinquantenaire place de l'indépendance kamalen o place de l'indépendance a kɛra yen de kamalen n fililen jagoya ye o bari an bɔra place de l'indépendance la dɔrɔn an taara cinquantenaire la an taara cinquantenaire Anda zola zi an taara wuli ye fɛnɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko place de l'indépendance kamalen n'i ye a ta ni ka a mafilɛ min ye i k'a dɔn o kɛnɛ in kan anw ka jamana a sɔrɔsiw kamalen i k'a dɔn k'u ye kataba 4 makɔrɔ ka buguri seri kɛ kamalen u ye yɛrɛ diɲɛma la sɛbɛnnikɛla ko Assimi Goïta a nalen kɛnɛ kan a ka baara fɔlɔ kɛra mun ye a yalala ka taa min ye i k'a dɔn an ka kɛlɛkɛcɛkɔrɔw kamalen olu ka kɛnɛba min bɛ yen a taara ka taa fleur bila olu kan fɔlɔ kamalen fleur bilalen kɔfɛ olu kan a sɔrɔlen ka na kɛnɛ kɔnɔ kamalen défilew dabɔra k'a daminɛ INTM ka se i kɛra an ka forobacakɛyɔrɔw caman défilé la min kana défilé laban sɔrɔsiw la ka taa tasi bila kɛ suw ma ka sɔrɔ ka segin
kala kuma ɲɛnamaw fɛ Asimi sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko n'i ye a tani ka lajɛ min ye i k'a dɔn nin baaraba min filɛ nin ye ko i k'a dɔn akisɛ 3 belebele tara ka baara kɛ ni o ye dépôt de fleurs ye kelen ye kamalen min ye i k'a dɔn la cérémonie d'hommage et de distinction ka maa dɔw yɛrɛ ɲɛnama waleɲuman dɔn kɛnɛ kan n'a ma kɛ ten an bɛ kɔn aw ɲɛ n'a ma nin kɛ mɔgɔw bɛ kɔn aw ɲɛ voilà a ye mɔgɔw balolen waleɲuman dɔn a banna wa Asimi nana o tile de dilan dɛ siga t'a la dɛ sisan n bɛna min f'i ye hakili de bɛ ninnu na u b'a dɔn kan ka min kɛ u b'a dɔn kan ka taa sira min fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko o kun ye aspect 2nan ye sabanan kun ye mun ye min ye défilé civil et militaire sabanan kun ye o ye ko ye kamalen an y'a yɛrɛ sɔrɔ défilé militaire kɛnɛ kan a daminɛ ni motobatigiw ye fɔlɔ kamalen ka bɔ o la ka na se blendew ma kamalen ka bɔ o la kamalen kɛlɛkɛminɛ suguya o suguya ni diɲɛ ma mɔgɔ b'a la k'a ye Mali y'a bɔ nin don ne k'a ye ja bom atomiki bɛ anw fɛ yan bom atomiki t'a damana o tɛ ko wɛrɛ ye koyi kamalen bom atomiki bila i kun ɲɛma mobili ba minnu na fo turu caman b'u kunna dɛ k'o bɛɛ ye marifa di turu ye ninnu i ye turu fɛn fɛn mobili sanfɛ marifaw de ye ninnu ye Alahu Akibaru kamalen ka avion to sanfɛ a yɛrɛ ma ye ka gujo kana jigin n'i y'a to a la mobili damadɔ tun bɛ kɛnɛ in kan ye avion mana kɛ sanfɛla yɔrɔ o yɔrɔ la a fan o fan fɛ a b'a maîtriser ko tasuma ma un coup Alahu Akibaru o ɲɔgɔnna caman de bɛ yen kamalen tasuma kan bɛ tun bɛ ni kɛnɛ in kan kamalen naamu ne ma fɔ ne ma 22 ye dɛ ayi ne famana ka ni 22 ɲɔgɔnna ye dɛ bon 22 bɛ awɔ 22 yɛrɛ a minɛn ninnu mɔli ko tɛ ko in organiseli ka kɛnɛ basigi kosɛbɛ ka lakana sabati gendarmerie sɔrɔdasi polisi ka kɛnɛ dala minɛ k'a dala sigi jamanaden bɛɛ jawurilen don bɛɛ ko nin tɛ se ka kɛ kamalen i b'o sababu ɲuman dɔn wa ayi service de renseignement ɲɛmɔgɔ Modibo Kone ne bɛnkɛ Modibo Kone ne bɛnkɛ Alahu Akibaru ɲɛ 2 de t'e la wa awɔ ale ɲɛ ka ca ni 40 ye ale ye bilisi de ye a b'a kɛrɛfɛ fɛn bɛɛ ye bilisi n bɛna min f'i ye hali ni miseli kun k'a bɛ ɲagami jamana Modibo Kone kun b'a ta Alahu Akibaru kana se k'o bilisi ne ma ye kelen kan m'a ye dɛ nka n y'a mɛn dasanuma na ko Modibo Kone ka mɔgɔw maa dɔ tun bɛ fɛ ka tiɲɛni kɛ maa kelen u y'a ta ka bɔ jama la ni fɛn de fɛn tawuri na u y'a ta parce que ne dɔ tun bɛ fɛ ka tiɲɛni de kɛ u y'a ta ka bɔ jama la et puis professionnel comme u y'a ta ka bɔ jama la ma communiquer kɛ parce que n'u kun y'a communiquer kɛ dɔrɔn mɔgɔw kun bɛ siran donc u y'a ta yewu u ma fɛn fɔ mɔgɔ ye karisa n'an ka ɲɔgɔn ye dɛ a banna k'a ta ka tunu n'a ye pewu Kone e ko a ma ye kɛnɛ kan wa min t'i ye dɛ ne ɲɛ bɛ bɛɛ la ayi ne ɲɛ t'ale la ale t'i ye koyi nin t'i ye dɛ dɔgɔ ko nin ni fiɲɛ tɛmɛ ni kɛra ko ye Modibo Kone n'a t'i ye kamalen i hakili t'a la ko Modibo Kone bɛ diɲɛ yɔrɔ la a bɛ i hakili t'a la k'a bɛ diɲɛ yɔrɔ la kumana fɛn laban ko ɲana fɛ dɛ ka kɛnɛ basigi awɔ kɛ sanu ko a sɛbɛnni kɔnɔ an bɔra kibaruya minnu tun bɛ ka fɔ an bɔra o kibaruya kɔnɔ dɔrɔn ka n'a fɔ ko 22 septembre k'a kɔrɔ k'a sigi a banna maa caman ko k'a tɛ se ka kɛ dɛ siga t'a la fɔra dɛ ko nin bɛ taa laban ko nin bɛ laban kojugu de la olu ye mɔgɔw de ye awɔ minnu faso kanu t'u la n'o tɛ ala an ka ɲɛmɔgɔw ye 21 na bɛn cogo min na Mali kɔnɔ e ma deli k'a ɲɔgɔnna ye ko ni Diba y'a fêté Musa Traoré ka taa na o bɛ an n'a cɛ Modibo Keyita ka taa na o bɛ an n'a cɛ donc o b'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi ni kun tɛ kelen ye ka ca ɲɔgɔn na Segu fɔlɔ i kun b'an ka sɔrɔsiw ye bere de kun dilannen bɛ k'u bolo nka i ye sɔrɔsi fɛn o fɛn ni sen na marifa b'a disi la o ye mun ye o ye baaraminɛn de sɔrɔla voilà baarakɛminɛn sɔrɔla kosɛbɛ baarakɛlaw dusu kuwalen don kaban o bɛ jɔyɔrɔ min na don foyi Alahu Akibaru
22 septembre kamale akene labena namu makla min ye ika 22 septembre kanaka namu min ye colonel ika do safurulay na colonel jongele muna min fo enna halin iten umaru yeble parce que umaru gra major colonel major ibara muna min ba muna far ko colonel amadou ayasano wallahi aya ibi ya fama ha kuma kana na yu colonel table me kuma kana na yu sabara ko namu ako general amadou ayasano awa kama akumbi kenaka murbo sek murbo jara akumbi kenaka kama ikado ka fa politique ma ba damaro ka bela jele nyoso kenenga jamana ikado premier ministre be namu ni ikado able maiga le general kama akumbi kenaka otemene ko fe femi ya sadio kamara kama akumbe ni no ambe domene ko bebi kelen ngone ka so ko yakuba ya jamana kusube vende ko ni adona shole ka bo shole kamale duguma ma shisro wa vende ka here ani bade kono ni ala che kamale mali de be ni so sara be dimiseri do ko jabi fo kelegemina be jawni kuma yere ulu kunta do re wi nyama mu bi bo te wendo dola me la tobe atale no tora ka kundo ayi de wa nyama yere ko ayi do ni yira abana ka do ni yira ka totu wa ma ka warta re ani ya tare ya ama warta na da ni ya tare ako bo no bi ni ya ani ma no do ni na Fizo, fizo. Akumana ni kelen na. Pap, beredukate ni. Abi kuma kaline do me. Anye yele le nungwa. Bana. Chemlingede do. Abi kuma chemlingede do. Ni kuma chemlingede fo. Ni yele ta don aketo ye ta don kwa. Abeti. Ama foya. Kanichi. Kalaga fo gouvernement ye. Vraiment félicitations. Okay. Bara nyana. Wallahi. Anwi joromina anya nyedo. Ka do min be. Wa ni munye ansa nuli anwundi ni geto ye ko. Musa numbe kabnu an wula. Ka dadu gole ni sabela na. Umani ngona temende. Umani ka yo. Donc femi abenga halisa andu sukun la jea. Andu sukun ko ka ke jamana jolika. Sigatala. Ka doge alaga ni watu were ila. Ya rabare. Naam. Kuna vore ni bora nebe do akono udumi nyo sebeni gela asebegoro kumame akodi femi nye ekado kuna fundise mi sebegoro kumame ya oye ekado Mali Faso eske ekado minye Faso ko nam mi sebegoro kumame bismillah na ma fa ma fa le pays ya asebegoro bora okono abana sebeni gela ko ako femi buguni fafe sige jongala buguni region na ekado minye yorodo kume ko jadi su ke ko yinge u fava de ye abukar sigi nunu gelu me kata ton ni nyato ala ni bora fa ve yoro sabale sige ubega umina ko sawi ekunu yoro saba amuna li chomtini nyato ala na kala buguna li chom buguni ama na bama dala meningere ya makla awadla ya ko ako ni manunu igado ubora ka jo bismillah igado hanga gulu masiri tabawu yuta kilingilin ko akote madoni kuyide sirigara ko ako igado mi igado shaka dugu ikado abe buguni marafe no bora e fora do bubu no kuma gulu wala katale do ni yurutu ka chai ba fa yoro mako ikado kekuru o tebene gora kofe fora do be bolo ba mako jala koro abe gada garalo fafe akini yamba ikado abe akega yamba fe adigi buguni fa belaka akuni yoro kufole akujadi su de kema ka yigani ufavandi abi fu ude mo uyoro ko jadi si refusé wallahi nyato alama ubolle no katu kolo kuma gona indi yoro kona indi sebere ko nga anga igando mamunu me no tarja gulu masiri tabawla ko wulila ko kuna ni yoro ko folenga kata igando ubunde duguma ko bunde save ka igando usigiro ke tomungole
walikɛla ko a ko a ka dɔn a jatigɛ bonyana fo ka taa fɔ a to ten bulama dɔw bɛ yen u ko ni ma ɲini k'u dafalen koyi ka da mun kan a ko i ka dɔn kabi marifakan bɔra k'a daminɛ fo ka taa kuncɛ a ko marifakan ma suma ja ko u bɛ kuma mun na ni maa ninnu ko k'u bɛ fɛ k'u yɛrɛ defan i ka dɔn ka min kɛla ni kɛlɛ in na lithium ko y'u ka projet lithium de y'u ka projet la sɛbɛnnikɛla ko an ka golomasiri tabaw k'u ye i ka dɔn ninnu bɛɛ kɛ bugɔ min kɛra i ka dɔn le 24 septembre ka na le 25 su la sɛbɛnnikɛla ko a ko Bamaji bɛ yɔrɔ yɔrɔ la i ka Buguni mara la a ko u ma a kɛ tomonkelen ye wa u b'o la waati min na fɛn min ye Nara mara Nara favela n'o ye Nara région ye ka taa se Mopti favela la a ko an ka golomasiri tabaw fana i ka dɔn septembre kalo tile 24 san 2025 k'u ye gosili kɛ nin yɔrɔ bɛɛ la wa i ka dɔn ko yɔrɔ foyi tɛ ni Bamajiw daga yɔrɔw tɛ sɛ an y'a bɔ i ka dɔn nin pays kɔnɔ i ka dɔn u ka Isa Jigiba ale bolo nɔ bɛ Sɛbɛnkura la n'i ye le pays bila i b'a to n ka la Lisol Mali ta Lisol Mali Burama Gindo nin y'a ka sɛbɛn ye kamalen Burama Gindo a sɔrɔ kuma na a ko 22 septembre hukumu kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko mouvement patriotique pour l'unité et la sauvegarde du cercle de Bankassa a ɲɛmaaba o de ye Abdala Togo kamalen i k'a dɔn ne bɛnkɛ ni bɛnkɛ de ye bɛnkɛ halala bɛnkɛ min bɛ ka n jɛ dugukolo la bɛnkɛ min ɲinɛ bɛ bɛɛ ni den kɔ fɔ ka d'a kan de tiɲɛ don nin bɛnkɛ a ɲinɛlen bɛnkɛ min ɲinɛ bɛ bɛɛ ni den kɔ b'a fɔ ka d'a kan dɛ nin kuma in ka kɛnɛ dɛ san kelen dugukolo nɔ bɛ san fila dugukolo bɛnkɛ o bɛ lajɛ dɛ b'a dɔɔnin kɛ komandi ye bilen de i b'a sɔrɔ komanda ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Abdala Togo kamalen i k'a dɔn a ka jɛkulu ani jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko fraternité Dogo kamalen o ɲɛmaaba o ye Are Moise Sagala kamalen u ye nin jɛkuluba fila u ye nin de bila ntolanci la 22 septembre o hukumu kɔnɔna na Mali ka san 60 ani san 5 kamalen i ka o ɲɛnamali hukumu kɔnɔ Balontan daminɛ na min n'a kun cɛna fu ani fu la maa gagné maa perdu sɛbɛnnikɛla ko nka nin ko in na min ye dɔgɔnɔ i ka dɔn tɔn minnu bɛ yen a ɲɛmaaba caman de tun bɛ kɛnɛ in kan walasa ka se ka kɛnɛ in seereya i n'a fɔ fɛn min ye Dana Amasagu ka porte parole Alimawulu dɔ Ongoyiba kamalen a fana tun bɛ kɛnɛ kan kuma in kɔni i ka dɔn a dabɔ ye ninnu bɛɛ lajɛlen kumakan ye kelen ye u ko cogo di u ko i ka dɔn terroriste kɛlɛ k'a tɛ taa abada fo an ka jamana sɔrɔsiw an ka jamana faamaw u ni Dana Amasagu k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fo de ka kɛ kati sɔrɔ kun tɛ yen dɛ o ye ayi ninnu ye donso minnu ye ninnu yɔrɔ ka jan olu bɛ Baɲangara Koron Dagasi a bɛ ten de Masina sɛbɛnnikɛla ko a ko ni maa fila bɛɛ ka kuma ye kelen ye bɛɛ ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min na donda kelen ni bɔda kelen o ka kɛ an taabolo ye i k'a dɔn wa o tɛ kɛ abada min ye i k'a dɔn min ka di u ye an ka sɔrɔsiw ni i k'a dɔn Dana Amasagu tigɛ ka di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ka don da kelen ka bɔ da kelen an bɛɛ ka kɛ kelen ye a ko n'i ye a ta ni ka lajɛ Abdala Togo ko Mali ka souveraineté Mali ka refondation ko nkalon tɛ dɛ ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de don mɔgɔ foyi t'a a la ni i k'a dɔn fasirikɛba ka fɔ la a ko u ko ka i tigɛ di ɲɔgɔn ma ka taa ɲɔgɔn fɛ kelen kelen o de b'a to an bɛ se ka lafiya ko ye sɛbɛnnikɛla ko le jeune géomètre estime que l'union des Maliens autour de l'essentiel pourrait être un facteur important pour le retour de la paix au Mali. Le jeune géomètre. Nin kɔrɔkɛ bɛnkɛ dugukolo morcelila yɛrɛ de. Dugukolo morcelila dugu. N'a taara Baginda di ma kana ye mina dɛ yɔrɔ ka jan dɛ. Nin géométrie mɔnen yɛrɛ de. Ko a kɛ nin kɛ ka yɔrɔ minnu ne b'a dɔn a Banangɔrɔni yɔrɔ ninnu. Banangɔrɔni kana Senu Galaka bolo fɛ. Ka taa Zugumɛ fan fɛ. Ka taa Zugumɛ woni na dɔrɔn. Kana yɔrɔ tɔgɔ bɔra kɔnɔ. Bango ninnu na. Bango yɔrɔ o b'a bolo dɛ o cogo b'a bolo dɛ. Ba dugukolo
raisonner la démon. Allah. A fait le limon, ouais, de venir en dehors. Comment ni ikado uya jira ka fo ko korfo kono ni ikado malidew ko ko me malidew do wele ka tige ni nyoma wala sa an wuli nyoma fe ka jo nyoma fe mali se ka bo nogola to mina fasiri ka ba ka fola ni ikado abdalla togo fa al mawludo ikado ngoy baka ko o ambe do mene ko be ko ko ni meni nyi ni machi galane fe ka kemi ye kama ka do la de kwa kera de pour que ben kelnya ka sabati wa ka ira mawla ka fo terrorisme be ka oluka hake de boshi très bien to do la bi ni gita mi fle ni akade ma chamanye ka ke wala yi ga akema ndo ka sabu ko banchuye wala yi akoni ni ata garaje ni ye dana amasagu yusu toloba amale anaga chedo ko ko na sufara kleka ka lagana ke amale do nu bole fona kana asiku kisi fe chama wallahi ko ni ikado ko kuma kono ko nous ne sommes pas des sacerts de parade ojume oyimiwa anyongo klimgoro dozo klimgoro dozo ga edo ne mena la sare samanga ko namo ako ni yata kalaje ko olu kon me moni fo ko olu te ikare sacer de paradis de ye sacer de paradis do wa do so minun be no be yala biro kono nawla anye dozo ye anye ntonye wani do be du umakulu to dozo de olu la kana ke ba dozo de we on wasi rosare turu serema turu sira umo ye turu sira umo sare sonera ko ako min ikado dana amasagu porte parole ni o ikado angoy baye ka far abdalla to woka ko nous sommes des sacerts qui nous ne sommes pas des sacerts qui se promènent de bureau en bureau pour demander des miettes tandoko mo mero fasal kabako ako ukanda nyine minye gouvernement ka laje minye yusu toloba na ka nyoy famu kamale doso ni ikale gouvernement uko faranyo ka don dugula bari terrorisme dugula wodo ko doso de bu yado wallahi o chede uba kulu yawla doso de bu yado wallahi wa unya daro doso de bu yado ukato oni doso ka je doso ka fencha manyira ula sebangela ko ako asini goita ako shifina kado olu minnu bɛ ni olu ye doso ye k'olu yɛrɛ ye sifinna ka ye dɛ k'olu yɛrɛ sifinna ka ye dɛ u bɛ min ɲini u k'a lajɛ ka doso ninnu ka fara u kan lajɛ ka doso fara u kan baara bɛ ɲɛ cogo min na fo ka taa o sira fɛ fasire Burama Gindo y'a sɛbɛn ka bɔ La Luciole Mali kɔnɔ Abdalla Togo Alimawulu dɔ Ongoiba a fara min ye i k'a dɔn tɔn min bɛ yen kamalen ni o ye fraternité dɔgɔ ye are Moïse Sagara olu ka ko labɛn nin ye nin ye walasa k'u fɛla fɔ diɲɛma ye kamalen lafiya bɛ se ka na dɔgɔnɔdugu la cogo min na u y'a sɔrɔ ka ban fasiri filɛ nin ye u y'a sɔrɔ k'a fɔ dɔgɔnɔw ye ani dɔgɔnɔden minnu bɛ yen a banna ni faso jaba ka d'u ye u kana faso in jaba dɛ a banna u k'u tile u ka nin kɛ bonya ni karama kɔnɔ tabarikala walasa ko laɲini yɛrɛ bɛ min nɔfɛ a bɛ kɛ ten de o ka kɛ siga t'o la kɔrɔma bi taa nin ye communiqué bɔra Mali gouvernement fɛ bisimila ko nin tɛ communiqué in kɛ ko 80 ye wa gouvernement ka communiqué i ka dɔn numéro 80 a ko transition sigilen de e ko nin t'o ye wa sɛbɛnnikɛla ko a kɛra cogo di a fɔra cogo di bisimila a ko ka da i ka dɔn olu ka hakilila kan olu ka hakilila jamanadenw ka hakilila ani jamanadenw ka miirina cour internationale de la justice de justice n'o bɛ i ka dɔn CPI ye a ka ja IG o bɛ mɛn ni i ka kɛ ka i ka dɔn hakililaw farafara jamanadenw ka taabolow kan a cour internationale de justice a ko olu kɔni bɛ yen nɔ ka jiginna yɔrɔnin sɔrɔ o la bi a ko munna u balen don ka Algérie ka hakɛw ta kabini waati caman olu ye nɔti ci min mɛna septembre kalo tile 19 san 2020 ani i ka dɔn 5 i ka dɔn Algérie nana yira k'a fɔ olu ma nɔti
Mandotiye ko ba yira ka fo olu ka dama kasika min fora ataka tabala de ataka tabala de ona manya atita bala jamana dawlu nga hakilla jamana jogo nyuma u ka di mama mamu me igare mun siga traje wolgele ko di mama mamu me siga nyen bolike ni koina ono te igare droni me ngoshira ali mali droni me ngoshira ku igare dama kasi sere do ali marzi galo club bizana ni kere kada igare amrikalo club fora la ako yirali kun kera ka fo igare mi wala kebae ni pledi dora o ka la fo ma plendi era ulu plendi ulu ko do ko kera ko jugo de ko do ko kera ko jugo de kera ko ako alije igado ko ni igado ni bro sai ka amila ka abla aka hagilla mina ko nda mali gouvernement ko akali ulu ye igado ko jabi soro ko ina alibi wala mi mfora ko jabi e jondo nyina la alije ganna igado gini ngani ka ke ni asoro datuli bala wala gani ni kore mi mala ko abla o mina koro ba ta siga bla baba jamina koro ako igado ni gani ga bla mina min koro seze ligo mina ani nyini ngani no e kil siraw ye ko bolni igado algerie algerie ka jo ala gbere avoka e wala yanke ako igado ni algerie fomo laje ka fo ku be bani wala mi me ni uye igado uye ba do usigale mala uyake ani no munu deme ni wala ina ko ni ay bane do noro ko do ga bamanju deme ni ay bana ka jea dro danga bamanju de deme bima bla ujelentew bima bla kan no ina video suru suferi ni suru la suru ta ko mal television ya ka fo ikado minye ikado luka kila luka tabo kono ni wala mi bla ni ye tuna jena shini ni gato ka ula ukele ka dama ka sisiro no ma siti kuma kola ti jena shini wa ko siti siga bla aka ikado hakila mina ngoro ka siga lu boloda ina darmi asmi gotana ka tradition ko ikado jamana deni dugudo ukada ulula ka fo ni wala mi vle kuna fere beke ni ga ko damangene ya ko be fere beke ni ga lakana ke jamana ni basigi ka jamana nyeta sabati abeti sere ikado ministre de l'administration territoriale ikado ablaye général de division ablaye meya abora aleka ikado sebro kono ni na ya soro ikado septembre gal klimuga ani du osome dakunu ami do ga ala ka kunje ya rabbi ala ka malika jige du amin kama ni bore metani ye ikado manijeti kono u ya soro dir parfait u ko ame domine ko be taji ikado ni o essentiel so tawre ikado kabo niger kado mali kono e ko ana soro suto wuli ka josu belawa kadaka minye ikado gawo ani labezanga o frateni nywanche minye ana soro su ko ni u chamamba u be ka sikorni sitarni ka escorter doni kana fo bamako katama kata fo kai ka kangarda moye munu me ga fo isa dagila isa te saka jini kunungu kasi mo dagila ya video te chende kangarda video manu minu nga video manu ya double no vini ndron kama uno ko jamana chien la ute jamana chien don utanya nyini ka nyedo so trawre munu me ga fo ande video manu ye nyini la nam an ye ni kule kambo jamana nyemo ye wallahi les pages Facebook il y a des ça veut dire que pages ou bala qui sont des professionnels comme Tam TV d'ailleurs on fait de la qu'on fait kolome ay professionnel ka so basic mangelo na jam sa basic mais basic bara de be ka bara ke ka jamana de ne abana ni kilo la dro bara mi te bara la bleu ile mo do le sumo sigila soka isa ko bina gelea ay ta isa sta mesewo na kuma kele ne do maju me beseka aye ka foko ne be station do au station avec un budget de fonctionnement est 500 millions de 500 millions Allah oye prier oye wali ni se la femme oye ne ko 500 millions mo oye bolo aka entreprise fonctionnement kama o clefla isa se ko gele se ko ka station jo atese atese e ma depo mo ma bolo depo de be bargon jeli jeli mo ko nai ona pula isa
essence joli bɛ yen gasoil joli bɛ yen gasoil joli bɛ yen donc u ka fara ka mɔgɔw ja wuli minnu bɛ k'a fɔ aw ye ko essence ko bɛna gɛlɛya tiɲɛ tɛ dɛ nkalon don dɛ tiɲɛ tɛ dɛ a y'a hakili to aw yɛrɛ la dɛ maa minnu ka baara don fo ka fɔ u ye ka jɛya de k'a fɔ mɔgɔw k'u hakili to yɛrɛ la u bɛ ka mɔgɔw ja papa a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛna siran dɔw bɛna ye k'a fɔ i n'a fɔ jamana ko de bɛna gɛlɛya bon nin de ye kojugu ye nin ye kojuguba de ye anw minnu bɛ tunga la a y'aw bila aw kunna ko mɔgɔ minnu bɛ ka nin kuma ninnu fɔ yan ko nkalon don tiɲɛ tɛ dɛ et puis minnu bɛ ka vidéo soutenir vidéo minnu bɛ yen ni u b'a fɔ a yɔrɔ filmera gɛlɛya de don a tiɲɛ don hali bi e bɛ juguya de la walayi hali bi e bɛ juguya de la a bɛ fɔ o ma ko la haine voilà e tɛ se ka ni ko dɔ bɛ yen a fɔli man ɲi fɛn o fɛn fɔli man ɲi dɔ taara o filmer o tiɲɛ ne yɛrɛ nkalontigiya tɛ ɲini bilen a man ɲi de bi fɔ est ce que nin yɔrɔ in faamu Sanogo minnu bɛ ka taa bidon jigilen jira ka bɔ a filmer ka a bɛ nin ye gɛlɛya de bɛ essence aw nana ta kabini waati jumɛn bɛ u t'a dɔn k'o ye tiɲɛ de ye wa o ye nkalon ye tiɲɛ don mais tiɲɛ bɛɛ t'i yira Segu i yɛrɛ to dogoro sa e bɛ da i ka dilan kan i sunɔgɔla k'i daji bɔ e donna fɔ an y'a don kelen k'i daji bɔ na o ye tiɲɛ y'an nkalon ye tiɲɛ don ne ka kuma min f'i ɲɛna cogo min a bɛɛ bɛ n deni anw ka formation dɔ senfɛ a fɔra anw ye ko kunnafonidila jamana kɔnɔ fɛn damadɔ bɛ yen olu tiɲɛ tɛ fɔ o tɛ fɔ i ye faamu nka maliyɛnw ko tiɲɛ bɛɛ bɛ se ka fɔ maliyɛnw de y'o fɔ dɛ maliyɛnw de y'o fɔ dɛ ko tiɲɛ bɛɛ bɛ se ka fɔ walayi nka u k'a fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn u bɛ ka min fɔ aw ye sa tiɲɛ tɛ nkalon de don nkalon dilannen de don a banna isasi bɛ mali kɔnɔ yan tajiw ma ban dépôt ma ban an bɛ se ka kalo 4 kalo 5 kɛ sisan an tɛ taa essence ta jamana a b'an bolo a bɛ yen kamalen min ye taji a bɛ ka na min ye sɔrɔsiw kɔni y'a dɛdɛ fo k'a se i ka a se yɔrɔw la min ye colonel Ibrahima Samasa n'a ka cɛdenw kɔni ye o wulikajɔw kɔni kɛ min ye i ka dɔn taji ka se ka na a nacogo la taji min bɛ i ka citerne a bɛ t'i jɔ 60 walima 70 ɲɔgɔn na kamalen o de bɛ ka na sɔrɔsiw bɛ k'a dɔdɔ ka na ni a ye faserekɛba ko a ko u selen Kidali fanfɛla la ko véhicule de suspect dɔ yera u y'a neutraliser un coup voilà a tɛ kɛ u y'a neutraliser un coup a tɛ kɛ ka bila laharanko la a tɛ bila ka laharan kɔnɔ bilen fo ka diɲɛ wuli sɛbɛnkɛla a ko an bɛ don min na ko bi ko taji ko kɔni ko bɛɛ k'i hakili latigɛ ko essence bɛ Mali kɔnɔ a tɛ mɛn kamalen a ba man di a tɛ ba yɛrɛ n ko a bɛ ka suru fɛn minɛn dɔ kɔnɔ dɔ bɛ ka ta ka taa a di dugu dɔ a bɛ ka suru minɛn dɔ kɔnɔ dɔ bɛ ka ta ka taa a di dugu dɔ bon o ka bɔ a la minnu bɛ taa kuma wɛrɛw fɔ jamana siraw tigɛlen don dɛ hali sini dɔ bɛ voyager a banna Sanogo hali sini sɔgɔma dɔ bɛ voyager ka taa Kayi hali sini sɔgɔma dɔ bɛ bɔ Kayi a bɛ na Bamakɔ yan hali sini dɔ bɛ taa Côte d'Ivoire a bɛ tɛmɛ Segu fɛ ka taa Côte d'Ivoire n'a y'a diya a bɛ taa tɛmɛ Buguni fɛ ka taa an bɛ ko minnu bɛ yen ko minnu ye tiɲɛni kɛ siraw ye kuma minnu ni fɔli man kan hali ni fɔra hakilima yɛrɛ i t'a faamu a y'a désabonné ka bɔ a page la a y'a désabonné ka bɔ a page la u tɛ tiɲɛ fɔ a ye na abonné page ɲɛnamaw la a ye na abonné Tam-Tam TV la mais o t'o kɛ dɛ kunnafoni min y'a de Sanogo ne désabonné ka bɔ page o page bɛ yen k'a bɛ jamana kumajugu dɔ bila c'est pas comme quoi que ne ni transition bɛ ka surun ne ka maa tɛ yɛrɛ ne ka maa foyi tɛ transition kɔnɔ a b'o kɛ parce que hali sini n ka maa foyi tɛ yen a banna munna parce que ni n ko n ka maa tɛ yen ne somɔgɔ tɛ a kɔnɔ quoi ne somɔgɔ hali Adama Kulubali adamadenya cybercriminalité Adama Kulubali o tɛ bɛnkɛ ye wa o tɛ transition kɔnɔ de awɔ b'a kɔnɔ n burankɛ tɛ yan bon adamadenya n burankɛ ye sa c'est à dire ne bɛ ka min fɔ ka Sanogo kunnafoni di cogoya dɔw ta ye u bɛ ka taa wari minɛ ka na di dɔw ta ye u bɛ ka taa wari minɛ ka taa kunnafoni kolon de labɛn k'a di kabini k'a daminɛ a ka cɛ ka fanga na ala ka hinɛ a ka cɛkɔrɔba la kabini o fanga waati fo sisan anw bɛ tiɲɛ fɔ ni réseau in sanfɛ télévision in sanfɛ yan mɔgɔ min ye ne formé américain dɔ don a ko Amérique kunnafonidila aw ni fa donn'i la n'aw ye banque ye fayiti la aw tɛ sɔn ka banque mankutu jugu fɔ banque jamana banque y'a mɛn bon o bɛ a b'a faso de fɛ sécurité
hali ni diya ko bɛ ka aw la aw da tɛ maga sécurité ko kuma la sécurité ka côté ɲuman bɛ fɔ mais Mali kɔnɔ yan u y'a bɛɛ kɛ BG ye u y'a bɛɛ kɛ zinimi ye u y'a bɛɛ kɛ zinimi ye a bɛ ka taa BG ko la ne ma sɔn BG ye ko in ye ne sɔnnen bɛ min ye dɔw bɛ ka wari di dɔ ma u ka ko bɛɛ tiɲɛ sinon BG ko in bɛɛ ye ko wari ni ye ja ne e ne BG kɛ sa e ne BG kɛ sa ne ko de f'i ɲɛna o mais a BG da tɛ o kɛ waati ni ya a kɛ waati ni da dan ye dɛ donc an ka bɔ nin ko in kɔnɔ quoi a banna jeunes ka bɔ nin vidéo ko in kɔnɔ quoi wallahi bɛɛ bɛ ka téléphone sɔrɔ ka t'i sigi caméra kɔfɛ ka kuma de fɔ vraiment désolé quoi tiɲɛ don wallahi désolé est-ce que kamalen an bɛ dugawu kɛ ala k'a ko ɲa k'a d'a ma ya rabbi bref an bɛ don kunnafoni kɔnɔ naam fɛn min ye i k'a dɔn Burkina Faso e ko AES i k'a dɔn u t'a la ka tɛgɛrɛ f'a kun nin waati la wa k'a fɔ ko anw ka banque i k'a dɔn a so jɔra k'a ban tayi banque AES banque kelen e tulokɛtɔ tɛ wa e tulokɛtɔ tɛ miliyɔn hakɛ bɛ kɛ ka bila a kɔnɔ o dadɔnnen don a yɛrɛ ka daminɛ miliyɔn hakɛ min na n y'a to ala ma dɛ a sefa wari lama dɛ n'o tɛ an yɛrɛ ka wari an ma sɔn k'a tɔgɔ di ma si ma fɔlɔ n'a y'a tɔgɔ di sisan mɔgɔw ma u bɛ taa ko ɲɛna a tɔgɔ bɛ dugu la a emblème fɔlɔ a b'a fɔ cogo di emblème fɔlɔ o dogolen don o ti bɔ n'o bɔra dɔrɔn a b'a copier kɛ donc i ka dɔn AES a hakilila tigɛra Burkina ka ban k'a fɔ i ka dɔn u ye wulikajɔ kɛ k'a soba jɔ i ka dɔn Burkina k'a fɔ ko AES i ka dɔn jamanaw i ka dɔn nafolo a bila yɔrɔ n'a ta yɔrɔ i ka dɔn a yɔrɔ i ka dɔn a banna an bɛ dugawu de kɛ ala k'a ko ɲa k'a d'a ma jamana ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ Ibrahim Traoré la wale i ka dɔn a kɛra ale ka jamana kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ opérateur économique caman tun bɛ yen wa maa minnu bɛ yen n'u bɛ wariko ɲɛdɔn a caman tun bɛ i k'a dɔn a dayɛlɛli senkan ye i k'a dɔn k'a yira jamanadenw na k'a fɔ nin yan bɛna kɛ AES ka i k'a dɔn nafolo bila yɔrɔ de banque centrale min na jɔ Sahel la o de baara kɛra k'a ban k'ayi an bɛ dugawu kɛ ala ka i k'a dɔn a ko ɲuman ban yɔrɔ u bɛ Nations Unies na yen u bɛ Nations Unies na Cheikh Souleymane président Souleymane k'a ye partenariat kɛ ni Burkina ye n ko wa an bɛ jɔrɔ la sa dɛ président Souleymane Corée du Sud wa Corée Kim Jong-un ko ale ka baara kɛ ni Ibrahim ye k'a bɛ o baaraw daminɛ ne ko wa baara wulila dɛ a bɛ voisin ka frontière fan fɛ a ma ɲi dɛ o ma ɲi dɛ Cintɔn ma ɲi dɛ kamalen ka dugawu kɛ min ye k'a dɔn kunnafoni bita kosɛbɛ an b'a a sonsoro yan inshallah ka jamanadenw wele hali bi jamana in basigili an k'an digi a kan siga t'o la an da b'an ka fanga na cogo min na tentigi ninnu an dalen b'u la cogo min na an k'u soutenir ten walahi ni maa o maa ko k'ale bɛ ka tentigi kɛlɛ k'a tɛ ka anw kɛlɛ tiɲɛ tɛ dɛ tiɲɛ tɛ dɛ i ma tiɲɛ fɔ dɛ cɛ o cɛ ko b'i den kɛ mais ne de tɛ kɛlɛ la a n'i bɛ kɛlɛ la dɛ siga t'o la dɛ e tɛ se ka ne den kɛlɛ ko ne ka jigin ka e o ti kɛ dɛ o ti kɛ dɛ o tuma maa o maa b'o kuma nin fɔ ka ban anw ni aw tɛ sa aw ni faamaw de don aw ni Asimi de don aw ni Asimi tɛ o maa Asimi tɛ mɔgɔ somɔgɔ ye o kuma ye Asimi tɛ aw somɔgɔ ye wa a somɔgɔ dɔ b'i so a somɔgɔ dɔ si donc tɔnbɔlɔ bɛ bɔrɔ la bɔrɔ yɛrɛ bulonnen bɛ to la n'i y'a ye aw bɛ faamaw kɛlɛ a kan ka anw kɔlɔsi de aw bɛ anw tigiya ka di aw ma de o de tɛ kɛ tɛ kɛ dɛ o ti kɛ donc an b'a fɔ k'a dɔn population ye bɛɛ ka i ɲɛ bosobosolen to n'a ye siganama ye a ye i ka dɔn kunnafoni lase a lase yɔrɔ n'a ye maa ye k'o bɛ tiɲɛni siraw fɛ a ye kunnafoni lase a lase yɔrɔ la ka tila k'a da gouvernement bulu kan siège min lɛ Buguni fan fɛ o siège ɲɔgɔnna bɛ jamana fan caman fɛ dɛ a ye Bɛlɛdugu yala halisa a b'a ɲɛ dɔn n'ala sɔnna kamalen ka dugawu kɛ ala ka i ka dɔn tile yɛrɛ d'a ma ala ka su yɛrɛ d'a ma ka jamana kɔfɛmɔgɔw fo kosɛbɛ kosɛbɛ n'u ye nin video in ye u ka fangaba d'a ma k'a partager a ka s'a se yɔrɔ la kamalen wa salam